Alpha Production jabaran filebagaw anga folibe aw bela jele ka kena go wagatu chugoyai biye tene jouer kalo kle muga ani kononto samba flani muga ni nani aw bisimina aw ka bamananga kuna foni keneka yasa ka yurugu kele ka bo anga jamana konnala anga jamana nyamugo ye hakinata uga conseil des ministres senfe o min kera jouer kalo kleta ani kononton temene ni ode ka yelema do anga jamana chake yoro seven fura ko la ni o abe wole nazara kana ko digitalisation o te do wara ye anga seven fura munume ni amago bena jo o la ni o ye cadante foka taga se certificat de nationalité casier judiciaire ani permis de conduire carte grise foka taga se visite technique ni anga plaque d'immatriculation ani una nyogona chama wore ni amago be olula ayirala ko o waru tena saratuguni teke ani teke nga abena ke subhana mansiune fe ni mago be carte d'identité la ni itara anga polisiso la yasa kata oglan ko ubina o ko sigi senga ita awar sara teke ani teke nga ibe asara iga telephone de fe wa uye ayira fana ko ni seben fura munu folen flene ni abe soro chake yoro munu na kuba nyine anyemogo fe uga fara uka yasa miye ni ko ya bese ka do bala chogoya mina alamsado jouer kalo kle muganduru samba flani muga ani nani tenza wen ni alebe kidal marabolo la ni ani Algérie frontière ka suru anga fintigila kaw sera ka dansigi bamanti wale tigila mugo ka bamanti wale dola jumado jouer kalo kle mugan woro samba flani muga ani nani dirpa bora ka la selike ka ayira kelen konna la femunu sera ka ke dirpa ye ayira anga fintigila kaw fanfela la mi e moto fla foka taga se matan olu jogina ni ye mobili blende o fla ani mi ye pick-up fla ye ayira la ko olu tiena o kɔfɛ mi ye bamanti wale tigila mɔgɔw ye anga fintigila kaw ye o ma mugan u sera ka tɛgɛ kɛ o de la wa mi u ka bolimafɛn fo ka taga se kɛlɛkɛminan caman ma u sera ka tɛgɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na état major général ko a bɛ a ka cɛdenw fo kosɛbɛ u ka nin cɛsiri wale na wa ko a b'a yira an jamanadenw na ko an hakilila tigɛ sabula olu bɛ yan nɔ anw de ka lakana sabatili kama min ye sogonikɔ finitigilakaw ye olu sera ka tɛgɛ kɛ siganamɔgɔ maa sabala nka yanni u ka tɛgɛ kɛ maa sabanan na u ye tɛgɛ kɛ maa fila fɔlɔ de la sabula u ye nin maa ninnu ye kartɔn dɔ tun bɛ u bolo kartɔn min kɔnɔna la min tun bɛ a yira ko siganamɔgɔw don u se kelen ka tɛgɛ kɛ nin maa ninnu na u y'a yira ko kartɔn min tun bɛ u bolo u ye sɛbɛnfura minnu sɔrɔ min ye acte de naissance ni o ye wolosɛbɛn ye fo ka taga se livre d'état civil ma ani sɛbɛnfura caman o de tun bɛ nin maa ninnu bolo a yirala ko ninnu ka baara tun ye ni sɛbɛnfura ninnu dilanni de yurugu sira fɛ u kelen ka tɛgɛ kɛ u la u taara n'u ye u jabala la sogoni kɔ u ye ɲininkaliw tɛngu u la ɲininkaliw kɔfɛ u y'a yira ko olu bɛ ka baara kɛ maa dɔ de ye maa min bɛ baara kɛ mairie la finitigilakaw fana ma ko in bila dagirinda la u wulila ka sɛgɛsɛgɛli boloda yasa ka tɛgɛ kɛ maa sabanan na ani fana u taara a fɛ yen nɔ u tagara sɛbɛnfura caman de sɔrɔ a fɛ yen nɔ minnu dilannen tɛ sariya kɔnɔna la ayiwa an bɛ wagati min na ko sisan ni maa saba ninnu bɛ kiribulon tigilamɔgɔw ka bolo kan u ni ɲangili min ka kan ka o da u kan cakɛyɔrɔ min ɲɛsinnen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma anw ka banmaliba kɔnɔna la olu bɔra ka laseli kɛ k'a yira ko u ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn na min bɛ wele ko cocaïne o kilo 12 la an ka aéroport international Modibo Keita la a yirala ko nin sɔrɔla maaw bolo maa minnu ye Mali jamanadenw ye u tun bɛ ka u kunda a kan ka taa ni a ye Paris ni o ye Faransikaw fɛ yen nin wagati in na ni maa ninnu a bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan wa u ye a yira ko u tun kɛlen bɛ ka ɲɛnaminimafɛn dogo kosɛbɛ sabula u tun kɛlen bɛ ka bila valise 4 fo o dugumala de la u ko ko u bɛna sɛgɛsɛgɛliw boloda yaasa maa o maa de nɔ mana kɛ nin ko in na ka se ka tɛgɛ kɛ olu la an bɛ taa bankasikaw fɛ yen nɔ bankasi dugu min bɛ yen ni ale bɛ wele ko Dembo Songo Ana min ye bamanci wale maaw ye u taara bamanci wale ta ka ɲɛsin ni maa ninnu ma u ye maa 26 de bɔnɛ u nin na o maa 26 ninnu na mun ye donso 4 ye o tun bɛ a la a yirala fana ko o don kelen fana na u ye u kunda dugu kan min tɔgɔ ye ko Sogu Durukum ni ale fana bɛ Bankasi marabolo la
u taalen yen nɔ u ye bamaci wale ta ka ɲɛsi o maa ninnu ma u tagara ni u ka baganw bɛɛ lajɛlen ye. Jɛkulu min sigilen bɛ Banbangasi yɛrɛ dugu taaɲɛ kama ni ale bɛ wele ko Mouvement Patriotique pour l'unité et la sauvegarde du cercle de Bankas nanzarakan na, olu ko ko u bɛ wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka u seko n'u damayira kɛ yaasa min ye Bankasikaw ye u bɛ se ka lafiya cogoya min na u n'u bolo fɛnw bɛ se ka lakana cogoya min. Tarata don juillet kalo tile 16 san 2024 Mohamed Fofana, Fanta Karabenta, Umar Ba ni ale ye ministère de l'énergie et de l'eau o ɲɛmakɔrɔ ye fo ka taga se Adama Dambele, Idi Ture ni ale kun ye ministère waribon baarakɛla ye fo ka taga se Adama Tarawele ma ni ale ye kɛɲɛyɛrɛ ye baarakɛla ye. Ninnu tun bɛ an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ yaasa ka u ka kiiriw tigɛ sabula u kun ɲanginen don ko u nɔ yera min ye ka dankari jamana ka nafolomafɛnw na. Nka kiiri tigɛlen kɔfɛ min ye Mohamed Fofana, Umar Ba fo ka taga se Adama Tarawele ma a yirala ko olu nɔ tɛ ko in na. Nka min ye Fanta Karabenta, Adama Dambele fo ka taga se Idi Ture ma a yirala ko olu kɔni nɔ bɛ ni yuruguyurugu ko in na wa fana u bilala kaso la kaso min ni u n'o ka kan wa ko u bɛna wari fana sara jamana ye. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Abijankaw fɛ yen nɔ. Abijankaw ka sigida dɔ bɛ yen nɔ o maaw bɔra ka u kɔkɔ da Abijan finitigilakaw kɔkɔ la sabula finitigilaka ninnu tun bɛ ka taa nin sigida sow de ci. Min ye Siaka Doso ni ale ye directeur général adjoint chargé de la sécurité publique ye Abijan dugukolo kan ale ka laseliw la ale y'a yira ko maa si ma bana. Nka min ye sigida in yɛrɛ dugutigi ka kankɔrɔsigi ye ni ale tɔgɔ ye ko Jacques Kumo, ale kɔni ye a yira ko ale kɔni fanfɛla la ko maaw jogina ko sabula maa caman de jogina wa a y'a yira ko maa kelen yɛrɛ bɛ o jogina kosɛbɛ a kunkolo de la ko fo u y'o ta ka taga ni o ye lapitaliso. N'an bɔra an bɛ taa Nigerkaw fɛ yen. Niger minisiri min bɛ yen ni ale ɲɛsinen bɛ Niger jamana koɲɛ ɲɛnabɔli ma ani jamana kɔnɔna lakana ko sabatili ma ni ale tɔgɔ ye ko Mohamed Tumba, ale wulila ka i kunda Bɛnɛkaw fɛ yen nɔ yaasa ka taa Bɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Patrice Talon ka taa o kuma ɲɔgɔnya yaasa bɛnbaliya min bɛ ni jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na basigi ka se ka na o ni ɲɔgɔn cɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka debila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka ban Maliba kɔnɔna la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la. Shukran.